Bien tene juin kalo tile 7 a don kibaru abena boli kerengirani nyana nga jamana kibaru yamin be bi chikoroba ni musokorobaw dogun demene fokasi kunungo karima kibaru yamin nyanga jamana labo odo ijmei we Assimi Goïta kan ka ikale ke chien jamana de unyebi malekiri blomimbe no cour suprême abita ikale olu nyana ina fa de laki kale ale ni bandaw amalmo bi jenkalo tle wolon fla tomimbe no alsame ko tonye ni atonye mungo baye sisoko muso ina jopye ani madame Kamara Sanaba Kone, madame Traoré Jose Kajatu Kanajigi, madame Samake Asetu Diaby, madame Diara Ramata Balo, Nunumina Wajili Bakebi, Silifana Seli Wati, uye wele bla wajuli kalamima uye kramo musoyi Malimatu Amisako wanyinendo mgomnumbe ni olube sema dola srami flekata samaya ni sebeni ngoro srai mine kana si polisola srabe fraflay kinin bolota utakana jigila numambolota uta samaya energie ka kurompoto ba ube sratike romi kimimbe nukama ko sema 2 abina ko kenebaka kayin nedo slamemso bela jelenfe madame Bolo Bari ni madame Kone Konte Kamara nunye slamemso ye uko be muso wele be kase akeneka ni ala sona mani ala mabashi yereke on yeruna se akeneka no basila ko emunye almamiye ka fara chisire minum be ka kife ka demisenu kala nunye kenemi atuma dola katanye folike baram no be ke islame demission ka kala krengren nyana mi musumanu ye ambalma chene muso makorobani demise ni aka donkibaru dongai ni ala sonama amina anseko nan damajirake chokorobani musokorobo au yero kote kuna au ye femi meju seda ko au bedda udela ni magwelembai obabu wajibi yaunga nambe barau barake kerengare nyarami kuna foni Israel anga keni ala Israel no barabike kibaru yamin be bo jamana marabao yoro ka jamana diu lasro kerengare nyana kibaru yamin fana be bo jamana diu yoro jamana marabao bo lasro chogomi ina faun yere ka donga emi don kibaru wati sera okoni mami ni be chini anya yini ala fe anga ke chien kolokolo baye nambi fe minum fo anga foni daluye wa jamana jokuma de kabwanda anta yini ala fe jamana chikuma kabwanda akera nyeta yo akera dona tawye nantara je yoro anga hamina ku fulafula femi o ya chorobani musokorobawe ambade ncheni muso makorobani demisi au bismillah ka donki waru keneka inshallah juin kalo tile 6 obalmake Jose Traoré aka dundibaru abina damne ni femi odi kafo jamana bele jile zigimbe ka ko damadama makono obiseka jate inafo ko flanyu buyongo afolo femi odi kama suwandi mani no bina ke muktarwan nona blay sabu waba kalama kafo do franche temane ina anana wajibiya akara ko karbale yare
kafuku Mokhtar Wan ani France fanga fla ni nje no ye bika ka fanga imbini ani jamana din kan ma kuram sugandi sabu ndi muye bi sugandi jamana din fa Ibrahim Boubacar Keita ale tun sugadira fanga tako flana min kera o jamana fanga flana ni asugandi kera jamana din fa ale ma furi o sola fe min fe o ye jamana den do ka murutili olu nana bampew ibeka ka fanga atola sela ka kuma fota to fe mi kuni jamana nyimo Ibrahim Boubacar Keita tun torai kwana jamana yizigi ya sinzabara kono sabu aka jamana marachugo tuma dola amata ulu jimi srafe ulu ka wilka dokulu de M5 RFP mogoye ubuka kele njujo watimi unima mintume nyogon fe notu ka danama sigilenye ina fo dogo franche tamane yantu ya jira wula kafo ayrabi fo onfe malikona yan kafo makoroba hakilima kai warashunye nanu tunye Imam Mahmoud Diko tunya ke ukanye moye kasabuke kuludo tunzigira ko Imam Mahmoud Diko aka hakilina unafela jamana beseka ayrebo geleya wula chugumi kasika sira kurata mi nabina ke jamana dimbele jile uka hera yini Israel uni mu farla nyonga maminu bora fanjama fe politiki mo bola jamana de gwanza wera be ola odi sinfesa solasi do wa solasi nu jamantu jamana nyimo Ibrahim Boubacar Keita abara nyoni solasi asrafe magodo ni olu kanye mgomi kufara we asimu goitaye kafara jenyondo kan olu laban na Ibrahim Boubacar Keita ka fangai amarali bojo o bojo len kofe ka sabuke jiere ani malire lamini ndo ni jamana munye o jamana nunu cha mambe krangrene nyana furafina ret libi amfan jamana uka furanyonga tomba no ye sidiawe o sidiawo olu tuye Azimu Goita nunu wajibiya kafuku sorlesi tisika fanga mara je wati na ka sabuke beya yere wala beje fanga sigi ale ka sharti kawnye kafo fanga te fenye femi mbe boshi marfatiki fe fanga te sigi faka ke jamana din ka nindungom fanga usigi lenye jamana be mara ni mara chugo niye ute marfa maraye oye jamana din ka nindungom masugandi usaratiga dila nunu tunye solasu bulutnoni pujaguya anana wajibiya wa solasi nunu nga ukama uswandi ukama utoma ukama unyini ni senfesa uyaso bandau halina yaso kafale solasi koroi atuntara lafiye bola utara wele blama fora fochuko mi kwa tumbe aka furula nunu untara duaka ka nyine afeya kanake jamana kuntigi noye franche fanga nyemogoyai o franche fanga nyemogoya sugandi min kera tuma dola anana ke fengi kera fen karabale solasi bulo unana son ka sugandili ke ka banda usigi o banda usigi banen kofe unana franche fanga ka sharti kando uta ni kalkashen do ke no de ajujo nyere femi ka fo fanga binato o franche wala fanga la teme fanga imbolo sangili ni kalu woro obi fori gwatimi ubasoro labeng ni dabalini ferau tigara ka jamana kuntigi sugandi no maldin yero ka ma sugandi le ko sigi fangana wanana ke kalu konon don ko fe fonyo dun sawa ndafe ka ndabo fangana ode dun sawa jamana ka kana nyini ni dun sawa dogon damane mi bandaw ya tuye wele bla jamana dule ni furba mo ni dinanye mo ma be ko eye kula tigalaye uye ma wele kuluba ka nyefoli kuye dogokun demene anye sebekoro wala likewla ode ko fesa ulu koni ajira ka folu na kunde wa halini yaye ka fo banda bolo bora franche fra kuntigi ni nyemoya la ka Mokhtar Wan ka jamana marablu nyemoya boshala utunye nyefoli ke ka jira ka fo na tumake alaba tunkololo de tumbe malima bandau ami Mokhtar Wan ulu boli min kera Colonel Asim Goita na nofemogo fe o Colonel Asim Goita lama ale yere nana yere ke franche fanga yi akuntigi anyemogoy abe tledono bobi do yere tungwa do ka fochogo la kuni kololo kura jujon toy malife ko mali abina dafre sabu kat me dafre sraka ni kuma minu fora jere
hali jamana in kɔnɔ mɔgɔ dɔw fɛ diɲɛ jamana sitigi jamana minnu bɛ ani minnu bɛ n'olu ni Mali bɛɛ jɛkakuluba dɔw la olu fana tun ka hami de tun ye o ɲɛsiran ye jamana in dafirili o ɲɛsiranya de tun y'a to u ye bɔli kɛ sa wa nka a bɛ n'a fɔ ko kow bɛ ka segin u sen fɛ dɔɔni dɔɔni an bɛ don min na i n'a fɔ bi ntɛnɛn donya juin kalo tile 7 maa b'a bisigiya ka fɔ ko u bɛna basigi dɔɔni dɔɔni sigi kɛnbɛ ka fɛn min kɔnɔ o de ye min yɛrɛ ye furancɛ fanga ye o kundege ale ka dantigɛli o de bɛna kɛ sɔgɔmada in na a bɛna kalikasiɲɛ kɛ komi Asimi Goyita laban ko jamana dantigɛli ni sigikan sariyaso n'o ye constitution ye ale bɛ kɔlɔsi ka matarafa ka tanga kiribulon min fɛ n'o ye cour constitutionnelle ye ko o ye sira di k'a fɔ Asimi ka kɛ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kuntigiba ye o kuntigibaya o kali ka siɲɛ a bɛ fɔ min ma ko prêter serment i n'a fɔ k'i kale k'i siɲɛ jamanadenw ye ca min dir'i ma o ca in k'u mafa o kali ni o siɲɛni k'i kale k'i siɲɛ faso ye o de bɛ kɛ bi ntɛnɛndenya an ka cidenw bɛ kɛnɛ kan ni jaabi minnu sɔrɔla bita in na ni Ala ye sini don kibaru jarana wala don nata ninnu an bɛna ɲɛfɔli kɛ o sira kan a filanan ye fɛn min ye o ye furancɛ fanga a ɲɛmɔgɔ a marabolo n'o ye gouvernement ye o ɲɛmɔgɔba sugandili n'o ye premier ministre ya ye hali n'a y'a sɔrɔ ko a ma lasɛbɛnya faso fɛ wala a ma lawaleya faso fɛ o b'a fɔ min ma ko officiel o maa dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ Cogɛl Kokala Mayiga hali na Asimi Goyita a ye jamana dugulenw ani diinɛ ɲɛmaaw ni faso kolatigɛlaw weleli min kɛ Kuluba fanga bondaso la a tun y'a kanu k'a fɔ ko a bɛ jamana yɛrɛ marabolo n'o ye gouvernement ye ko k'o ɲɛmɔgɔya kalifa M5 RFV mɔgɔw la nin ko in sɛgɛsɛgɛlikɛbaa dɔw olu ɲininkali o ko tiɲɛ don Asimi y'a fɔ a ko k'ale b'a kanu nka a k'a lawaleya o lawaleyali n'o lawaleyabaliya ko bɛɛ bɛ se ka tɛmɛ o sira fɛ nka a bɛ gɛlɛya k'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ se ka sugandi k'o kɛ furancɛ fanga jamana marabolo ɲɛmɔgɔ ye min tɛ Cogɛl Kokala Mayiga ye wa ko n'a gɛlɛya sabu furancɛ fanga ɲɛmɔgɔya minɛna min fɛ n'o ye colonel Asimi Goyita ye ale ye ŋaniya bange ka ban k'a jira k'a fɔ ale kɔni b'a fɛ ka furancɛ fanga mara ɲɛmɔgɔ bulon n'o ye gouvernement ye o ɲɛmɔgɔba ya n'o ye chef du gouvernement ye premier ministre ya ye k'o di M5 RFV mɔgɔw ma Cogɛl Kokala Mayiga n'a nɔfɛmɔgɔw olu ye a perepela tigɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye M5 RFV mɔgɔw ye an ka dɔgɔkun tɛmɛnen min ye o kolatigɛlaw ye u y'a jira k'a fɔ olu ye maa min sugandi maa min kɛra olu fɛnmaa ye k'o tɛ mɔgɔ wɛrɛ ye o ye Cogɛl Kokala Mayiga yɛrɛ kelen ye kuma fɔra Jamil Bitar fɛ o Cogɛl Kokala Mayiga M5 RFV mɔgɔw u ye dabali ni fɛɛrɛ tigɛ ɲɛmɔgɔya bulon min sigi u ka laɲiniw bɛ se ka sabati cogo min n'u k'a ma ko comité stratégique du mouvement o ko k'u bɛnna olu yɛrɛ dama de bɛnna kan ka Cogɛl Kokala Mayiga kɛ olu ka cɛbɔ ye min bɛna kɛ furancɛ fanga marabulon ɲɛmɔgɔ ye n'o ye premier ministre ye diɲɛ fantan naani fɛ lajɛ dɔ tun kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye farafinna tilebiyanfan jamanaw olu ka jɛrɛtɔnba n'o ye CEDEAO ye kari tɛmɛnen o sugandilen o lajɛ kɛnɛ kan min Asimi Goyita yɛrɛ ye ale tun welelen don a kɛnɛ in kɛra kɛnɛ ye kɛnɛ min jamana tun bɛ hami n'a ye kosɛbɛ nka a nana kɛ i n'a fɔ o lajɛ in senfɛ n'o ye farafinna tilebiyanfan jamanaw ni Mali ye o lajɛkulu ye CEDEAO tutigɛba dɔ ye a kɛra i n'a fɔ olu laban u nana jɛ ni fanga bɔsi ye tuguni Asimi Goyita fɛ nka u n'a ta bɛɛ u ye Mali bolo bɔ CEDEAO ka ko bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko furancɛ fanga in ɲɛmɔgɔ n'o ye président ye o ka kɛ jamanaden min tɛ sɔrɔdasi ye o min tun y'u ka laɲini fɔlɔfɔlɔ ye u m'o wajibiya tuguni i n'a fɔ kabini kalo tɛmɛnen sɔrɔdasi ye fanga paroni min kɛ olu tun ye o tun ɲɛfɔ k'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ o tɛ kɛ sɔrɔdasi ye nka Zeyina ta u ye lajɛ min kɛ dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen u m'o karaba k'o wajibiya tuguni u kɔni bɛ fɛn min nɔfɛ
ni u ka laɲini u ye ko jamana marabolo n'o ye gouvernement ye o ɲɛmɔgɔba n'o ye premier ministre u kɔni y'o karaba o wajibiya k'a fɔ u ka kɛ mɔgɔ ye maa min tɛ sɔrɔlasi ye anw fɛ Mali kɔnɔ yan a kɛra i n'a fɔ M5 RFI mɔgɔw olu y'a ɲini sabu dɔgɔkun tɛmɛnen an y'a jira olu la k'a fɔ olu wulila wa o seereya yɛrɛ a ye lamɛnni ko la k'a fɔ u wulila ka se Imam Mahamudu Diko ma ale min tun y'u ka ɲɛmaa n'u ka beretigi ye Imam Mahamudu Diko min n'a tun ye a yɛrɛ ka fɔcogo la n'a tun ye sinbɔ politiki ko la hali n'a y'i dabɔ a la a tun y'i sen bɔ a la an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw fɛ a tun y'i dabɔ politiki kuma na nka min sen bɔ politiki la faso kɔnɔ yan ale tun ye hakilina ɲuman dɔ sɔrɔ k'i ma bɔ politiki mɔgɔw la u ye a wele k'a deli dɔgɔkun tɛmɛnen hakili la ka fɔ aw minnu bɛ Jose Traoré ka dɔnkibaru lamɛn aw ye lamɛnni sɔrɔ o la min ye Jamil Bitar ye ale ko ale de ye M5 RFI mɔgɔw o denmisɛnninw ka kulu k'ale de y'a ɲɛmɔgɔ ye wa a tun cira a cili min kɛra M5 RFI mɔgɔw fɛ ka na yafa deli Imam Mahamudu Diko fɛ ne kɔni hakili la k'a fɔ Imam Mahamudu Diko ye min fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ka togoda fɛ baarakɛbaw n'o ye cikɛlaw mɔnnikɛlaw ni bolola baarakɛlaw ni sanni feerekɛbaw ye aw minnu ye julaw ye dɔgɔkun tɛmɛnen Jamil Bitar taara Imam Mahamudu Diko kumaɲɔgɔnya min kɛ kuma minnu tɛmɛna a nakun ye min ye ani Imam Mahamudu Diko ka jaabi tun ye fɛn minnu ye a ye sɔrɔ ko la ni Ala sɔnna ma waati nata ninnu na hali n'an bɛna segin a kan tuguni nka bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ M5 RFI waati min furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ n'o ye bandaw ye a ye Muktar Wan labila ka tila k'a wele kura ye o furancɛ kɔnɔ min ye M5 RFI mɔgɔw ye olu tun ye kantigɛdaw jira ka a fɔ a bɛ mɔgɔ caman ɲɛna k'a fɔ olu banbɛ ka fara jamana jɔbaw kan ne hakili la k'a fɔ dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen dɔgɔkun tɛmɛnen min ye Madame Si Kajatu So ye a tun ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ mɔgɔw b'a fɔ k'a fɔ olu banbɛ ka fara jamana jɔbaw kan olu ta ye kuma gansanw ye u bɛ kuma nka ni jamana jɔ kuma fɔra bɛɛ kana jamana jɔ k'olu bɛ ban ne hakili la k'a fɔ a ye olu bankun tun fɔ n'o tun ye bankun ye yala sisan u tun banna ka sabu kɛ fɛn minnu yala sɔn kɛra olu bɛɛ ma wa ɲiningalikɛlaw ni kunnafoni ɲinibaa dɔw ko yala o tuma ni Cokɛli Kokala Mayiga sɔnna ka don jamana marabulon na ka kɛ jamana marakulu ɲɛmɔgɔ ye o tuma yala olu ka laɲini sɔrɔla o la de wa fo ka se kɔsɛbɛ ma min tun ye M5 RFI mɔgɔw ye olu tun ye laɲini damadama kɛ nka a kɛra i n'a fɔ o laɲini ninnu olu bilar'u fɛ wa a dɔ ye jumɛn ye sɔrɔlasiw ye maa minnu dɛmɛ ka debiteya jɔyɔrɔ di olu ma n'olu ye sariya tabaw ye furancɛ fanga in waati n'o ye Conseil national de transition ye u tun ko k'olu ka ci yala u y'o min fɔ k'a fɔ n'u ma ci olu tɛ don fanga in na yala u tora bolo kelen kan wa Jamil Bitar ye dantigɛli kɛ sɛbɛn min bɛ yen n'o ye Faransikaw yɛrɛ ka kunnafoni laseli bondaso min bɛ yen n'o ye RFI ye ko Jamil Bitar y'a jira k'a fɔ o laɲini kelen min tun b'u fɛ ko o laɲini kelen tɛ wajibi ye olu fɛ tuguni k'a fɔ minnu bɛ yen ni sɔrɔlasiw y'olu tɔmɔ ka debiteya jɔyɔrɔ d'u ma hali ni u tɛna se ka kɛ debite sabu sariyatigiw ma sɔn ma jamana dantigɛli ni sigikan sariyasun kɔlɔsili kiiribulon n'o ye cour constitutionnelle ye olu y'a jira k'a fɔ nin maa tɔmɔni ninnu tɛ se ka kɛ debitew ye a tɛ se ka f'u ma debite ye jamanadenw ka danama sugandilenw de ye u bɛ se k'u kungo ni sariyaw ta u tɔgɔ la cogo min ninnu ma ta u ta cogo la o tuma u tɛ se ka jɔ u tɛ se ka kɛ debitew ye nin ye dantigɛli ni sigikan sariyasun kɔlɔsilikɛbaw n'o ye cour constitutionnelle ye o de ye ninnu bɔ o baara la o de ye ninnu ma sɔn ninnu ka wele n'o tɔgɔw ye komi Jamil Bitar k'a ko Cokɛli Kokala Mayiga donni ka kɛ jamana marabulon ɲɛmɔgɔ ye olu yɛrɛ ka sɔn ka kɛ jamana marabulon ɲɛmɔgɔya u ka sɔn a ma u tun y'a jira de k'a fɔ ko kolo in ka ci ko cili o tɛ olu fɛ wajibi ye tuguni k'a sɔrɔ u tun ye kalo jan tɛmɛnen ninnu na u ko CNT n'o de sɔrɔlasiw ye maa minnu sugandi n'olu bɛ sariya ta jamanadenw tɔgɔ la ko a ma ta ni sariya ye fiyewu sariya ta kolo in
ko asigira ni jamana sharia kan koro sosode ulu ka kulun chili otuni M5 RFP mo ka layin dode kuni ya yolu kuni midu fangana udabidu fangana kufunu kera chukuni ubise kuwira ukahornya kabo jalagini nunuma ina folu ya jira kafo ulu tet sonfiu kake jamana marablu nyemugoyi walu kulu la fu kasoro ni lagini nunu ina fo ningulu nchili fu tunkake ubise kuwira kahornya chukuni kabo mu ka jalagima M5 RFP mo chaman fe nunte fongore tangini ngela udaman dande faralen do nyunga ube joro di nyini ube shori yoro di nyini ube fanga ni yoro do di nyini kasoro sente nchili ote solasi nyu fela kwe ina fonye foli kera chukuni ngami Jamil Bitare RFI ajira kafo uluka la nyini nunu kolu majie ukokuri nga uye ako bla jamana ire sharia kiri blumi no be jamana dantigeli ni sigikan sharia sun kolosi mime jamana yere kiri blum bela jeleni sanche ni cour supreme kulu damakashi u kiri bluna o ni kiri blum yere jala tige kabla yoromi o kulu batu sharia tigu bulu uluko kititike ukala nyini tomunu mbe no bela jeleni tu nye fora M5 RFP mgo fe adoi junei kafo jamana marabau ubeka jamana nafulu ubeka asabakoro buruja kuka dobo jamana mara annafulu chena kuka furba nafulu be jugu yali minge yurgu ni sorofo mine ukake kele sabakoro kefanyi ko nunundi uluka tablu nuni uka kantike dadi jamana mara bina temesra minfe tumadola na nyimore ajira chugal kukala maiga yerema o kuma di atiki masawa o laidu kamini nulu tuntara kajira kafo jamana yere marakulu nulu gouvernement ukanga dila chokomi adoi jumei ministri bundasu nulu solasi ukon tafe kwa di mashima jamana kana ani jamana di ula kana ministri bundasu ani jamana koloshili kabo kunyanjugu ani kokanjugu kamantorama nulu minister de la défense ulu koni ni atunya soro kafo banda ugweni muktarwan gweni kabo gouvernement asabu tunte foyi fu uluka solasi jalatiki flanu colonel Sadio Kamarai ani medibu kuni atunfora kafo ulu tena soro gouvernement kura sigilina muktarwan fe ode tu uluka murutiri wati ngambele men hali ni kuma yireke mimi asimi kutai ayi ni kuma yincheti yawo sabo aya jira kafo ulube kodo shidon ukafsani kodo e asimije minfo usrafe jamana dugulu ni furba mawnyana ufle Ntanya kodo kake nulu kumata jamana do nyingo kunyana nyayi ministre flamu ngora ni garudo ulu mo nyayi transition sigra 18 août la ulu medbe amber jira ka 18 août kenya fa kuruke transition sagasi fanga nyingri la bardo comme do risque bardo nya risque ta fla tiga jenantika ba risque wisu nafra ko ulu mo flamu risque ta ku denu musoka vibla en danger parce que ulu bologo ni kola o ko ni kololo bay parce que vous offrez de vous garde national là et c'est respect qu'on compte les armes d'État toutes les corporations belle famille on a pour ça fanga nyingri on ina kina dogo wala ko fa ko la abuna ni siga mo gon nyonte abuna fa do janfa Allah on a ko mugo chiri wala mo ga jamana mbelen fra fo kuntala o ko ni atu ayini walenke anya korodon an rafa priyana an ba korodo e kata o kas buna do nyinga bon ama ke warkama ama ke joro ko collecte na ama ke jamana ba basiri kama ama ke mo ni lakanani kama parce que joli bon jamana mo klabi ka fo ko akna wada banagna wada tana anga ngina mona dro jamana ga basiri jamana ga lakanani ani mu ba tu transition mana ba am sa election jeli ou na président ba tu ante se encore le président ba tu ni gela mu jamana ko parce que mo ko fana bala doni parce que ko kam na nyemo ko toni fle to nyemo ko ma sura ka chala fe ikomo ko wenya nyemo ko ma nya ko mo alu nyandi ga dio chambe chin parce que ba nyemo ga nyata ta ko na ka ke on be ka sala nyemo fe pour que transition mana ba ma se ka président nyemo sura président ba tu jamana inte se ko ble mo ko fana barate jamana ka basigi sura suka bara bala do
abbe fana ka bara bala ni ayi beni jorodo ni ni ci kara o surasu ka bara ni ni kuma o wari ka bara pasi ala o seda ma o barka da ka kuma na mun to na kuma na mo fe bala ne jama do fana boko ne ka jama bo jama na re kuma fana atabi den donc na o pat fura ko la ka chala fe ni sura la damula donc ayina fa alibi ay ko ngali mun ke ka jama basi alibi aka continue fe jama na mo bala solution fla bala do soit ambe je ambe so ni ngam tinyo ko jama na bitanye soit ambe keleke ambe forfo nyango jama ko nyami ala kan pisi kan tamo mo wa to bibi na ko ni solution fofo le ti ma fra nyanga ka fo ni jobala ni jotala am go to la bi biango mun am backup son jama na katanye ni ere mun fara ko ere kuruji ni nag na mun fe ka barako ka wori bi sa ambo ni dengi mon anga jama na ko si biango ngata table ne ko sama jama na ko fe da to nya fe melen ka be ni melen na be mo wori bi sa nga jama na ala kan pisi kan tamo mo watna to gado na wa ko context ani ko mun kara katene ni ayi bi ga fa nga nyangirila ma ngani kara mangan kara no ye mun en sangre ke nulu ma jogoro de nulu la je bi mo ko su be bula imuna ko shifu meta be bala dina mo bala politicien bala sénégalais bala be bala société be bala ay maintenant nganya ni batla ka de no fe mo wa pam sa abru ni si poso to ka do uluma ko no fe aka ande mo barako na sakata aka yamara ko dango yamara no fe ko de no fe o kunsi mun nan ni le don non natala ale be consultation ni be dina mo sénégalais société civile parti politique ko saka be ngam sigi singa guna mun de bi rasra kono mo bato am sa transition to la transition to ma sable a chalemba ko lo shekin ko no la bana ka ba amu ni offer ka dili ka fa ga jamana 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 banan basi jamana jamana ni bilan beni jorodo albi urkmi fa fana ka ini ala ka jamana demen ala jamana basi ala jamana do la kana oninti asimu ka la yini gani jatamine ke asimu ka la yini ngoni ko temisra ami ledu kan timini de wani kuma yire kwa preparative fora RFI fe ko Jamil Bitari ni fo ngoni ko kecho nyuma yire de ani ko temisrai ko ni Jamil Bitari ale ndefo aye kai hakla jinin ke ka fo jamana marakul qur'ani minadla o fana wajibi de do kanga teme ni temisra ni fe otuma fe ni to toradro o de ka fo ko chugel ko kala maiga aka halalaya ka sugandi fama fe jamana kuntigi franche fanga ni mo fe to ba fo min ma officialiser ina fo ka sedentigia ka nobla be ka bo kalama ka bo dalapmanati aka ke furuba pmai halina furuba pma forauti la yindi ka bo la yina ka walya be ka se ka bo kalama no yi chugel ko kala maiga sugandili ko ke jamana marablu ni mo baye besigin be ko de makon akuma ke chugu funa ya soro asini ko itama kan lay dukan amu boisra fet amina boni bosra wore ni ko rolinde gili zake funa kerowe ngabi aleka nga were akakal ka sheke no de prêter serment akango kebi asugandili min kera ka ke franche funa nyimgo bayi no yi président de la transition o kalkashin de kanga kebi ni alayi wati natanu ni jirana ni femin kero kene ka ambe nyefoli kawo ye insha Allah. Nyafo ye chugumi bikuni asimu guita abina kalkashe ke jamana dandigele ni sigika sharia sun no ye constitution ye obi koloshi kamara kiliblo min fe ani jamana kritikala uluka kuluba nunu debe kalkashe inta asimu guita abina o kalkashe de ke bintenen dunyana jwinkalo tle wolonfly na koni somadai na yere nyajira ula kafanga chidembe kuna funi fasila ka nyemu tonsigi bulu mbe minu nya fota uye minu ye asebenta uye minu yere uye jata uye jonkalo telefolo temeni ayo kuna funi la siraw ayo bismillah kuluba male kulatege nyemu ya be ale de bolo tumamina bandau abora kuntigiyala aku abi jigida kuna funi la siraw ka kuna funi jonjon ani kuna funi jelew jamana yerebe sigi kishi kiwaruya jelen fomi ma be kan ka nyeshin femi ma bi we jamana ashini bisega dladla chogomi asimu ko itani kuno fun la silaw o ka kene sigi nkera sabuye min yere aleka barake kole nyimoy
Kapiten Bemba Ndaw lahalaya minnu y'a to jamana ye nin lahalaya nin kɛcogo in sɔrɔ wala fɛn min y'a to jamana bɛ nin dakun in kan jalatigi a da sera nin bɛɛ lajɛlen ma min y'a Asimu Koyita ye min y'a to min kɛra a y'o kɛ kunnafoni lase baw minnu y'a fɔtaw ye minnu ye a jataw baw ye minnu yɛrɛw y'a sɛbɛntaw ye a ye kɔnɔjɛya k'i kantigɛ da jira kunnafoni laselaw la mɔgɔ minnu ni olu sigan bɛ ale la k'a ye k'a fɔ n'i y'a ye a bɛ nin bɛɛ kɛ ŋaniya dogolen dɔw de bɛ a bolo a ŋaniya diɲɛ tɛ ani a ŋaniya sigin bɛ olu sɛbɛnkɛla n'u fɔlikɛla minnu dɔw bɛ yen n'olu miiri la k'a fɔ ale ye nin kɛ laɲini min na o ye ŋaniya dogolen ye a ko ŋaniya dogolen tɛ ale fɛ koyi wa ŋaniya dogolen tɛ olu fɛ laɲini kelen min bɛ olu la o ye Mali de ye Mali ka to a ka kelenya na kana Mali jamana farafara Mali kana tila Mali basigili ani Mali lakanani wa yɛrɛ ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o b'u bali ko olu na cɛsiri o kana se ka ɲɛ sɔrɔ fiyewu a y'o kangari da a yɛrɛ ye kunnafoni laselaw fana joonasigi a ye ɲininkali se kunnafoni laselaw ma yala kunnafoni lase kɛbaw olu dun ka jɔta olu ka jɔda bɛ se ka kɛ mun ye bi Mali bɛ se ka kana cogo min ka Mali lafiya ka Mali basigi a yɛrɛ ka hakilinataw la Colonel Asimu Koyita ye sinsin fɛn min kan a ko a jate a n'a lakodɔnna k'a fɔ min ye kunnafoni laselaw ye tuma dɔ la olu yɛrɛ bɛ se ka kɛ sabu ye sabu min a bɛ se ka kɛ sɔrɔdasiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ka u cɛ tiɲɛ k'u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ɲugu ɲɔgɔn na tuma dɔ la kunnafoni laselaw dɔw ka baara bɛ kɛ o ye wali u ka baara senfɛ o walew bɛ kɛ a ko k'an k'an kɔlɔsi olu la a ko sɔrɔdasi kulu fila tɛ Mali kɔnɔ koyi Mali sɔrɔdasiw ye kelen dɔrɔn de a bɛ fɔ minnu ma ko faamaw a ko fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ jamana sɔrɔdasiw min bɛ u galabu kari u ni lamini k'u lafu nin kɔlɔlɔ bɛ se Bamakɔ yan a bɛ se Mali fan wɛrɛw fɛ a ko an ka kan ka an cɛsiri cogo bɛɛ lajɛlen na nin wale in kana se ka sabati fiyewu a ko sɛbɛnnikɛlaw ani fɔtakɛbaw ma ko an ka kɛ kuma ɲuman fɔbaw ye a ye a ɲini k'a fɔ kunnafoni laselaw yɛrɛ ka jamana kana ani jamana lakanabaw bɛ se ka u dɛmɛ u ka baara la cogo min b'a to jamana yɛrɛ a ka dugukolo halalaya bɛ se ka segin a ma cogo min a ko fɛn min nafa ka bon olu minnu ye sɔrɔdasiw ye ani an minnu ye laseli kibaruya lasekɛbaw ye an seko ni damajara bɛ se ka kɛ fɛn min ye anw bɛ se ka kɛ sabu ye furancɛ fanga in a bɛ se ka magɛn ka dɛmɛ cogo min b'a to a bɛna jamanadenw lase u yɛrɛ u ka ɲɛmaaw sugandi ni kodɔn ni faamuya ye ani tilennenya ni ladiriliya ye ko kunnafoni lasebaaw ni sɔrɔdasiw olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'o baara kɛ a ko jamana Mali basigilen kunnafoni lasebaaw minnu ye anw ye an ka jɔdaba b'a la Colonel Asimu Koyita a ko an ka gɛlɛya de a kana kɛ ntori ka seliji ta ye an bolo an bɛ bi min na haju bɛ kolatigɛla ni jama ɲɛmaa minnu ni u ka laɲini bɛɛ lajɛlen hali n'u ni de bɛ to jamana in a nafa bɛ se ka makaran cogo ɲuman minnu na Mali haju bɛ nilamin de la cɛsiri fan bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnyana min ye kunnafoni laselaw ye min b'a to faso in a bɛ se ka taa basigi sira kan cogo min o ko kalo tɔ minnu tora an ka se ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn sɛnsɛnkɛbaa ye min b'a to sugandili ɲuman bɛna se ka kɛ kunnafoni laselaw u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min bɛɛ k'a fɔ n sera ka n ka baara kɛ n ye nin wale kɛ min y'a to jamanadenw ka nin ɲɔgɔn ta a kɛra ni wasa ye cogo min o laɲini ninnu bɛ se ka sɔrɔ ko min ye jamana marabaw ye u bɛna furancɛ fanga sigi o furancɛ fanga sigi a bɛna kɛ sabu ye min b'a to jamana yɛrɛdenw ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ se ka ɲɔgɔn faamu ka hakili ɲumanw sɔrɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a y'a jira k'a fɔ o kɔni tɛ gundo ye maa si bolo bi sabu dɔw bolo fɛn kelen kɔni bɛ yen wa latigɛ kɛra o kan k'a fɔ furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ a marabolo ɲɛmɔgɔya a bɛna di M5 RFI mɔgɔw ma o ye Mali kanani ye o ye Mali tangani ye laɲini foyi t'an fɛ fo n'a kɛra o laɲini ninnu ye. Et toute action pouvant mettre cela en péril, nous allons l'empêcher. Fɛn o fɛn bɛ sa n'o bɛna o laɲini ninnu bali o mana kɛ fɛn o fɛn ye fo t'a fara kɛtaw kan o bɛ se ka bali cogo min o wale ninnu minnu bɛ se ka an bali an k'o sɔrɔ
wale keta nunu o kan ka bali cogo la sa anu bali cogo la. La question fondamentale que je vous demande, qu'est-ce que la presse peut faire aujourd'hui pour un Mali sécurisé et un Mali apaisé? Parce qu'aujourd'hui, on a constaté... Ñiningali bekaran ki yere ñiningali lawe yala dabali ni fere keta fara fota kan ani waleta kan bi mundi kanga ke min bato jamana imbe basigi min de bato jamana imbe kana min be se ka to anga keta ni fota ni waleta la min bato jamana imbe se ka yere so. Souvent la presse joue un rôle souvent de fil conducteur. Nafuni la se law a fota fara a jatabaw kan na a sɛbɛntaw kan olu tuma caman olu de tɛmɛsira ye sa. Pour polir l'atmosphère, surtout au niveau des forces armées de défense et de sécurité. Ko dɔw bɛ kɛ aw fɛ aw ye a sɛbɛntaw ni a fɔta ni jataw liya minnu bɛ wale dɔw kɛ tuma dɔ la minnu bɛ ɲugun don sɔrɔlasiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ u cɛ tiɲɛ min bɛ fitini don ni ɲɔgɔn cɛ. Nous devons prendre garde. On n'a pas deux armées, on n'a qu'une seule armée. An kan ka an kɔlɔsi sabu sɔrɔlasi kulu fila t'an bolo Mali sɔrɔlasiw ye kulu kelen dɔrɔn de ye sɔrɔlasi kelenw de b'an bolo kanaba kelenw de b'a la an bolo armée kelen de b'an bolo. Et qui est les femmes et toute action tend à les démoraliser. O de y'an ka sɔrɔlasiw ye o sira fɛ sa fɛn o fɛn bɛ n'u bɛ u galabu fa fɛn o fɛn bɛ min bɛ u jigilatigɛ fɛn o fɛn bɛ cɛsiri ni lamɛn n'u b'u kɛ fɛn min bɛ u galabu fa u hakili bɔ o baara kan n'o ye kana baara ye. Va avoir des conséquences néfastes à Bamako et dans les autres régions. O ye fɛnw ye fɛn minnu a kɔlɔlɔ bɛ se Bamako ma Bamako yɛrɛ dɔrɔn tɛ Mali yɛrɛ maradugu bɛɛ lajɛlen u bɛɛ b'u ka kɔlɔlɔ sɔrɔ o wale ninnu na. Vous devez prêcher la bonne parole. On ne vous dit pas d'inventer. An m'a fɔ aw ye aw ka fɛn fɔ aw ɲɛma min ye an m'a fɔ aw ye a ka fɛn fɔ fɛn min ni aw b'o karabaw fɔli la an m'o fɔ aw ye dɛ an ma foyi fɔ aw ye. Moins de vous renseigner parce que souvent quand on est sur le chat des opérations quand on donne une information. Sabu tuma dɔ la olu minnu ye kɛlɛcɛw ye kɛlɛdenw ye n'u bɛ kɛlɛda la kibaru bɛ kibaruya la ni u tulo sɔmin'u la kama ni o fɔr'u ye ni o y'u ni minɛ kaban. Vous allez voir la même information tourne et va vous revenir à la fin. O kibaruya n'o kɔlɔlɔ ninnu ni o kunnafoni ninnu bɔra sɔrɔlasiw yɔrɔ n'a ye fɛn o fɛn k'u la o kɔlasegin de kɔlɔlɔ bɛ aw yɛrɛw sɔrɔ f'aw sigiyɔrɔ la. C'est pour dire que souvent les gens ne se donnent pas la peine le temps de vérifier les informations. Tuma dɔ la minnu bɛ a da la kɛra yɔrɔ o yɔrɔ fɛn fɔra n k'a ɲɛɲini k'a dɔn tiɲɛ don n k'a dɔn ni nkalon don wa tuma dɔ la o yɛrɛ tɛ ɲɛɲini koyi. Et sur ce, on vous demande effectivement de nous aider à stabiliser, de nous aider à apaiser. An de b'aw ɲini aw fɛ aw minnu kunnafonilaselaw ye aw k'an dɛmɛ ka basigi la na a b'an dɛmɛ ka fitini bɔ cɛsirikɛbaw dusukun na a b'an dɛmɛ an kana fɛn fɔ fɛn minnu b'u jigilatigɛ fɛn minnu b'u galabu fa. La situation, le plus important pour nous, c'est de pouvoir vous et nous être capables à la fin des 9 mois qui restent. An kɔni ka hami ye fɛn min ye nin kalo 9 tɔ minnu n'o kɛra to fɛn ye o bɛ fori waati min na an bɛɛ lajɛlen an ka limaniya ni a ye wala an yɛrɛ wasa ni a ye. De pouvoir organiser les élections libres, transparentes et crédibles. An ka se ka jamana in an ka furancɛ fanga in bɛ fori don min an ka se ka sugandili n'o ye ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye jamanadenw ka halala ɲɛmɔgɔ sugandili ye an k'o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ halala fanga ka sigi jamanadenw kunna. C'est ce que nous devons éviter de revenir en arrière. An ka kan k'an gɛlɛya an ka baara kana kɛ ntori ka selijita ye ka taa ɲɛ ka tila ka segin kɔ an kan'o kɛ fiyewu. Aujourd'hui nous avons besoin de vrais leaders. An mago bɛ kolatigɛlaw ni jama ɲɛmɔgɔ ɲumanw minnu bɛ yen n'u ka kumakanw u ka kɛtaw jamanadenw b'o nɔbɔ. De caractère. Ka an ni lamɛn mɔgɔ minnu ni lamɛnnen don fasoko in na. Des hommes engagés. Cɛ minnu bɛ yen n'u kɛlen don k'u yɛrɛ min di u cɛsirilen bɛ fasoko la. Pour au moins sauvegarder l'intérêt général qui est l'intérêt du peuple malien.
ni laɲini foyi t'u fɛ fo jamanadenw ka nafa jamanadenw ka tɔnɔ u ka hamina ko tɛ foyi ye fo jamana in a k'a yɛrɛ sɔrɔ fo jamana in a ka wasa n'a yɛrɛ ye. Donc aujourd'hui, bi kɔni le Mali a besoin de ce sursaut, surtout au niveau de la presse. min kɔni ye aw kunnafoni laselaw ye bi Mali mago bɛ aw yɛrɛw de la aw ka hakili ɲuman sɔrɔ a ka miiri ɲumanw sɔrɔ a ka jamanadenw fɛn f'u ye bi fɛn min b'a to u hakili bɛ u yɛrɛ sɔrɔ faso in bɛ se ka kisi cogo min ka ni ɲumanya sɔrɔ ka ni kɛnɛmaya sɔrɔ kɔni u bɛ bɔ aw de yɔrɔ. De cette mobilisation pour notre nation. bɛɛ ka cɛsiri bɛɛ ka faso in makaran bi an bɛ don min i n'a fɔ ko bi kɔni. Il y a plus de dérives pour que nous puissions au moins stabiliser pour que les 9 mois qui nous restent nous parvenons à organiser des élections. cogo di kalo kɔnɔntɔn damantan tora an kana farati ka damatɛmɛw kɛ ka dansagow kɛ ka fɛnw kɛ fɛn minnu n'olu tɛ ko bɛnta ye kalo kɔnɔntɔn tɔ minnu sera an k'an yɛlɛya o kana kɛ an fɛ fiyewu. Après nous sommes tous fiers que la presse parvient à dire j'ai pu accomplir telle et telle action qui ont. kunnafoni laselaw nin kalo kɔnɔntɔn bɛna ban yɔrɔ min bɛɛ ka limaniya ni a ye k'a fɔ ne kɔni ye n jɛ nin yɔrɔ fin nin ko in sɔrɔli la an bɛɛ ka wasa ni kalo kɔnɔntɔn in bɛna ban don min an ka wasa n'an ka jamana ye. Abouti à la bonne organisation des élections et qui nous ont permis d'avoir un président démocratiquement élu. cogo min an bɛna se